kollara junubu nyampana Allah gahe awa kerecenu igilijindi itu ana gore wa igilijindi yahuda nun to ana gore wa igilijindi shine ngana ille ando qarshi haqqi gonda gana nakinya ini kiten caga nyimendi tan junubu nyampa aywa mi hashila minum maga kutagutinu beno hono goti sheyunu kutagutinu ando qarshi nyanda gana katalna kina iga mi kiten cago serebe mendi de ini kiten cago gora daringi jimendi holle mina buccine nga serengure angano kudan ke jamane ngari titwa nan jamane do hakkar lan jamane nya serera anta jamane marana abada serebe gari jamane chumara fo nan daga tushi kutago tinu awre angani kitte ngari jamane tun kan nyugon giji mendi anti ni dena nya jamane sikikire kammo jamane sikikire kammo akebe gani du jate islami gore kenna daga nyongiri wure kebe gana serera anta jamane marana daga nyongiri wure fo ini kitten caga nyimenyar fo ini kitten caga ngi jimen soro daga nakade kede kammo illa kapenduro ti wanjunu bunyampana ndangari iga imajinun kamma ni warai reje sosonun kamma don sonu nga daga katti hoy nalumanu nga sikki ga sehne aya kamma ko ira abe jinya babulo lagara babulo هناك الفصل الأولى من الدعاء في الدفع المهجور وهذا للتحصيل مقصودي دوام فنك موسى دا الله نياغا هو بينوغا سيرين كبنا الله نيمان الله نكيشي بكاكوما كدوان واكتب لنا في هذه الدنيا ara hoshire nyamuru khairi nga sabati nam maga mo bere ara kun kamuru kedwa ngedi halle anga kishini tora nga mo be anga kishini junubu nga mo be halle ada kenyamuru yere khairi nga sabati nam maga mo bere kemundo waqtu lana fi hadhihi dunya hasanata allah keduna anna hoshire sahoda na hoshire ra kutura na khairi nyara kutura keduna mbiredi وفي الآخرة الله لا غرى أن خير يرى كتورا أن خير يسهو دعانينو إن هدنا إليك الله كتوبي كتانا موسى دوامون ينقوا الله أتوبي كتانا قال التي أجابي التي كلا ينغن كتا أشيب بها من أشاء إن كلا ينغن كتان كياندني سرنا سربا غادين كانوا نين ينغن كتان كينانا تانجونو بونشا بابوما Allah ntabba kasire nanyanga katade nga sere nyanga katana tinyanga katanga serebe yanga katande garen kanu ta junubun cababuma wa rahmati nke Allah neman ka washatu kullu shay an yurwanta hohoy nke Allah neman an yurwanta hohoy fa sa aktubuha ka ngarnin nema ke saha lil ladina yattaqun surobe nuga kanna Allah nke Allah nin neman cana kunyara wote Allah kan ngorobali ni kanga Allah garan nyamari kiban na nya garan ka bake ban na to surobe no kan Allah ngin ne man chana kunda wa yutuna jakata ani adu iga jak kan bugandini walladhina hum bi ayatina yu'minuna adu kube no ga tongoni tinka Allah ne manga e iga tongoni tinka Allah ya nuwa inka Allah nin ne man chana kwara Allah ne man yurwanten ni de min nema ke sahene bes wadawa aga sahene sorobe ra higara ka gada de sorobe nuga kanna Allah gari nyamare kibe wanya ne gara kabe aga de kabake wa to kono bane ahillandi
iwa jakkan kinni jakka ke kinne mogono hilli parce que makkan coro nyaay ke ni yonkinin cono di bakka junubu kube nugi yonkinin cono di bakka junubu nke Allah winne man cana kunda ahilla ni kube nugi na burunja kam goni na burega hobe maga nke Allah ne man cani da alo kube nuga tongondi tinke Allah ayanu ne man cani ko ada Qur'ana me tawsirna Allah ne man yurwan tanyani Allah fasaun tawun yurwan tanyani aga kana no ndisa kara kacce nyugo bande honne kama be sunya jannaba dun kay inna Allah ghafurur rahim inni laqafaru liman taba ayan da ta Allah ta yampana be su magade ati inni laqafaru liman taba Allah ti kan yampai gabe dun kay serenya da kebe ga tubini wa amana aga tongondi wa amila amalan salihah kamanda golli sire golli summa tada saga kanden ke yampana ke amagade Allah yampainta besura ko nga hilla kapen kamal ni yampana anga bidiya ndalla ni yampana anga lankute ndalla ni yampana inni laqafarun liman taba sire be nda tubiyan Allah na yampamma awa Allah ne man yurwanten na haygara kore ma tanta sa hene besura de ne man chahene Allah kannano nyada neman chane kube nu gari yonkin chono ni baka junubu ma neman chane kube nu gari jakkanum buganiya neman chane kube nu gari tongondi te Allah ya numa anda sahene besura arifarin farisani sallallahu alaihi wasallam ati inna lillahi ajja wa jalla mi'ata rahmati ati kamen nema Allah da kenya taga faminha rahmatu yatarahamu biha alqalqu nema bane wanu ngani tage honum pay hinne ne meyti kenya wa biha ta'tiful uhusi ala awladi kenne ma bane sabura gundu ho aga hinne ni remenga wa aqara 99 ila yawm bil qiyamah tanka be ndok kabu Allah ra kengar Allah gara kenga ko mondu kulagara nema nukabi kamen nema Allah ra kenya taga arabani ariti tunadi kembani a hayta ga honunga hinne ne meita har gundunga hinne ne iremmen arin limu gotana inna lillahi mi'ata rahmati nema kamen nema na Allah maga indahu 99 tankabe ndokabun Allah nukun Allah gara wajala indakum wahidata Allah ran nema bana nyaga kunda dunadi yere tatarahamuna biha bainal jinni wal insi wa bainal khalqi awa taga honum pinnene me tiken nema jinna nundo hada mar mun do menaga ado taga honum do menaga fa ija kana yawmul qiyamati dammaha ilayhi la gara ko taga nakinye ken nema bane Allah na ka hutanka be kero kabu ananya kameno kame ken nema bane hay munyani awa taga honu nay nam pinne me tiken bane hada mar mun ga hinna sunyana timme kembane dabanu nga hinna sunyana time kemba hari gundu ho aga nasara gi iri ikrobin changu tamaga sigire mendi kenne mabare kenya sabura ga hinna ni remmen tanka be nokka bunga lagara ko taga nanya nake bananya na timman aha alladhina yattabi'una rasulan الذين يتبعون الرسول النبي لأمي التي سرقوا بينو غفارم بتا فارك بغني النبي إمام بنهم فارنا أمي إنيا الله غما دومي غما كتاب
be yankandi katta ummi ureni mani ira andam bi katta ammai arabu nga ganni angane anta kharange to anta sahande to ina ati kena ko yima pasiga ngaba ya gare nyanta kharanga anta sahande to anta kharange to bo serebe gananya anta sahande anta kharange to inati ummi nan dambe katta mai kena ko yima ana ko ya gare nya ummi ureni ke bo katta qur'ana ga yankana kitabe maddomi yankana arabun kamma kenya ni allah gati nabiyal ummi kitabe maddomi yankana arabun kamma qur'ana kane kenya ni allah gati imam binnu annabi nyimme serebe gana tugu kenga ni farenga alladhi yajidunahu maktuba indahum fi tawrati wal injili annabi nyimme kebe yahudi anunda asahante akibare cahantenyi tawretani nasara nunda akibaren cahantenyi injili faren kibaren cahantenga tawretani faren kibaren cahantenga injili tawreta gumenda faren parin na gun kibaren yi tawretani injila gumunda faren na gun kibaren yi injilani ya amuruhum bil ma'ruf ke fare amma kan kutone mani ana soron nyamar no hoshire nyai woyene ha human munkari ana soron ka bahi buren awadda wan bai al amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkari na soron nyamar hisirenga na soron ka bahi buren dawa su al amru bil ma'ruf nyagadi wan nahyi anil munkari tadi bidiyan dawa nyani dawa so anke ngana na soron krikati ghairi ngata anta tini sereza ke harami anta tikeni bidiyai anta tikeni allah kutaye annanti so soron kiririni ta khairin kidata bidiyan dawa allah dawa farin dawa farun dawa ne al amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar allah dawa qur'ana di at-targhib wa tarhib nan baga nan kanoni awa farin makan kutum pa gawre ana soronya nyamar ho sirenga awa soron ka bana hiburenga wa yuhillu lahum at-tayyibati ho gani ho sennenya allah gara kebe dengeni tayyibati ne Allah gara ho dengeni Allah gara ho dengenda waken dengendi wa yuharrimu alaihim al-khaba'isa fofu gani ho nyogunte nya waken paramu wa yuharrimu alaihim al-khaba'isa donc munyadu honon paramiel loira tuano maga baganuku baganu ndo kisundo ewa ogatini kudangani kurumpunyu do ni meno ado jarkam punyu di meno kunjo haram yello kiyari wa yuharimu alayhimul khabaisa ho gani ho nyogunte nye khabaisa nyagani farim makan kuto wadano ana suwa harami ana ho shiru nyadde ngani na khabaisa no harami e wa hari tuwanu nda sigareti nka haram yello yere igara aya no benu nyana sigareti parami kewi di sigareti ne khabaisa nyai sira juru angal la kempa kangana ti pasaki masronga di ya on tere khabaisa nyani haram kunchuro ke aya ni o yuharimu alayhimul khaba'is awa ho nyagonten jo haramu ni maga wa yadaw anhum israhum awa ewa degun liqun awa kun tubakun kanoni bakke kama wal aqlal allati kanat alayhim ar qoto benu gani kammitina ni dina no benu ga dango kan degun ndo qoto nyu kama faren chariyan gari faren dinan gari koto shugo ni sere hanon kamara ke mutu bako ko kama liire be gani sere hanon kamu dinani faren dinanda ke mutu bako ko kama nan kaso musa soro munye salli rabbani ana kama salli wakati ngana kenye fo aga na salli rakiya munda galli salli no sino munye kutta garanta salli no kelli bugu oko kama a faren da munye chunyu jelik ille ngana karim makenga kan jimma ka gage sere sakandi igande maka gage sere sakandi man hari tuwanu ngati tirana aga tuwanu nyugono maka an ngana tere newe ngam maganna mini kangari debendita kiyan kutandandu tikiti anani hari sunqa sungana danganga tukana me kiyan kutendi maka mini sere ya du tikiti musafrikanke awatu wanu nyingo maga yagare angalla dande amminniya me kiyen kut
tendalla danga na shiganga yanki du tikiti iranya timani sun kasum daronde ara horoma ara darona horoma hari lenjuru nganga maga yige sere yaqi sun kasum kuyendi maga mini bedde de maga yige bedde sun kasum daronde chabuda a horoman chabuda kesu farasanten ni ke jamane di dolonu lakke munyin tempay barinu lakke munyin tempay igande pay gagene do sakan karancho beswa minni mobile nundi jamanyaago aranne wonde kada wonde oda minna ويدانهم إسرارهم والأقلال التي كانت عليهم أنه جاء بالتيسير السماحة فارن دينا التي نويني نانوندي أريد كنيا قال صلى الله عليه وسلم لأميريه فارن يمتي إيم إوا أغرى سروه اللي بيغي أغرى أمير نوه اللي بيغي معاذ وأبا موسى الأشعري جاء أنا توانو نسكرنا ني ورد داوان توانو jahilin ken chargara jarum onde tekenna sigin na hoko bondi ne yana ken addina ndi farin na tuwano nya walla dawama agara ara maju ado aba musa la sari farin do mi geni kata yemani lamma basahuma ila yeman birembe farin gari hilli gai kata yemani indaga dawanga ati basira wala tunafira aga hilli na surunya ganni kata dinanga kama surun korondi baka dinanga wa yashira wala tuashira aga hillina nondi kama kotondi wa tatawaa wala taqtalfa aga hillinge mutto ngundo dinan kama mesoe farenga de khera kiyako wa qala sahibuhu abu barjat al-islami abu barjat al-islami atikira faren kapalle mago faringa ni hoho munda dinandi nawe nyani awa alla di dinan nondi katti ko men khay allati inna allaha tajawaja li ummati ma haddathat bi anfusaha ma lam taqul aw ta'mal allati ke dangi mantono ko kebe gana wasu yonkindi tanki ma shi he ko ma golle nyanti raga na tay kesinu noya allah ma kata fare mantono me faringa ti bashira ولا تنفرا ويشرا ولا تؤشرا أورني مني وقتي وناتي نوندي ديناندي ها كيبي غني mustahabunga maganya wajibiya wajibi maganya farlay mustahabun to mustahabun na gundi wajibin to wajibin na gundi urukunun to urukunun na gundi awago soro shikki me daga katta fare ko jodin konga ila farin yankuntindi farin murrunna hile mogonga uron daga bati ubenyana igara farin bati mogonko awago shebo no kunne ku kenga idiga ti farin da uron da na ki hakka sallim awago shebo no kunne ku kenga ya kaito kulo farin tabana farin ana ke dabari akinda junubu benya ma junubu benya o Allah rasu yampa o kuran ta kan pene ke bane awa banen ti ike birendi inta yagare yagi mi gankara iwa sunyana batena banen ti ike wundi inta kiye minni iwa susumuno Allah da banen ti ke wundi iwa wuronchu salle ne inta kan kana hare nga kinya kibare nga kinya la fare nga digiri ata kunyanda kedo koko ito awa farin tinki kanna Allah dina gai
nga sumunu nga ho minni nga sallin wurondi nga ho kenkane nga yagaru nyakini faman raqiba an sunnati falaysa min serebe gana barin tunna ngam peti mindi halale ni halale nya nanya halale Allah ro faringa rakabe nya halale na tongum bangandi halale ni halale nya nanya halale Allah ro faringa rakabe nya halale annanya halale Allah ro faringa rakabe nya harame annanya harame Allah ro faringa rakabe nya sunna annanya sunna Allah ro faringa rakabe nya bidi annanya bida kenni wajibi nya kamma la tubayyinunahu linnas wala taktumunahu Allah tikira lahiru nyaraga tuwanu ngake kanne maka kebe ga yanka kitabu ndi kara bangandi soronda kama ga mukundi bangande ni wajibi nya kotondi ndendo kotondi mbalinya anna daga wajibi nya ewa farillai awo ba anna daga farillanya musahabwa maka kiyani maka hodda bar Allah di kebe to gonta kiyani kotondi ndenga me Allah gara kebe Allah ga tikebe nya mo beri na ken ko nya ken mo godi amma kotondi ken wajibi nya keni bangande nyai keni wajibi bo kuswa mafahmi jamane kedi kuswa mafahmi jamane kedi kara nonde hobe wajune badanga tini keni bidia badanga tini keni haramu badanga tini keni shirku badanga tini keni munafaqa ko tanna kenya wara to ko xisanu ko konnota anna maga bugu sire jikudi ho sadidi to tayi go tikira tawsiri nya ti sanjoli ti kewi tawsiri nga ti sino mani me ti wa tawsiringa tawsiri ketimme kota na soron kri na jaman kri aginya gana na karti mundia ti sino mani me tiwa tawsiri ke yere odanya sino mani me omaro sere tegedi omaro sere grupudi omaro sere sabute omaro sere da tegedi intanda tawsiri anya anyi masala nata anga ho mundini anki ngana ti sino mani me anki nga qur'ana tawsiri tanke ma siru partisu dira tegedi tamaro group sura tegedi tamaro sere sura ngani tegedi anken tawsiri ndia anyi masala na tanga ho mundini ta tawsiri yang ka gidi akam magem qur'ana yang ka gidu nyai gem qur'ana yang ka itunya kam law anzalna hadha alqur'ana la jabal la ratu qasha mutasaddia min qashar qur'ana yang ka hada mare munya kam anken na qur'ana tawsiri ke ndam hada mare me jikoko amma group jikoko amma domi sere sabutene anken tawsiri ndia la hawla wala quwwata illa billah kenya na jamana kede ma honu ga korti konna ankata e kasuma ma tawsirin da nan yimme ga korti konna na yang korti ni tawsirin da nan ma ku tawsirin yang korti ni korti konna na tawsirin ni kuma le ngida ke qur'ana kharana wara kharana ke jamana di ima Allah ro itte bugu meri ima Allah ro kumba bugu meri ima Allah ro khane bugu meri ima Allah ro kuto bugu meri Allah ro kinu mabugu meri farin yin megaro shehu no mabugu meri aro mabanu mabugu aro woli mabugu meri annati farin tinati shehu fulanati annati farin tinati maba fulanati erenyono ngana diga mu ngana jogana na jonge maba banuma farin taka konni Allah taka konni Allah do gidu ndo itu mabugu meri farin do shehu no mabugu meri ke jamane de qur'ana kan tawsirin angana daga misire siru ho bimbina kama ho jimma kama me ya konni mo hodia asu ho mundie nga tawsirin yana na ho mundo ado nga tawsirin yana Allah dinan cembendi banenia sere gana tawsirin tanken tasire jikku kono sere gana tawsirin tanken ta par yang kande ta radunya arad masere sabti anken ni tawsirin dana Allah yimmeda qur'ana yang kande ta radunya aradu na radunya munafiqinun kama na radunya mushrikinun kama na radunya kafirun kama na radunya harun chogindanon kama na radunya dundarun kama na radunya tumballanon kama Allah qur'ana hakat aradunya anken ti tanken nga tawsirin tanta aradunya na sere kama entin gegen tawsirin jona goro funga hoda kenya ko tewa kaga na tawsirin jonga ewa karaga du koroshi de jamane ke tabulo ngabenya na daga na tabulo no koroshi yo nga tawsirin jonga ko tabe maka tawsirin do
ndillen kinta tawsindini de na muqaddima nyanyana nti ga kebe konno jamane ke ti tabulo kacha tabulo nan koroshin kena tabulo bani atu faren chunna sere suganta kendi owanga aga linganda sanse aga mal linganda angantan kalle okuwanga ngena sunnan bani atu faren chunna la mana haji salafu salin kena kemba akutenchu gare aya nga bukan kama kota sowanga hadisi nga bukan kama kota sowanga anga kampi na kampi anga kallakara aga hisa gina ga halle qur'ana tafsir no goni ti tabulo nga ben ngara tabulo non kroshi kondi dabari la hawla wala quwwata illa billah ويهل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويدع عنهم إسرارهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به التي فروا بنوغا تونغ تفارنا وأجروه إغرا فارن تشمبندي ونصروه إغرا فارن ديما واتبعوا النور الذي أنزل معه نور كبغا ينقك هني فارنا كينغا القرآن إغا توك القرآن أولئك هم المفلحون التي كون تقيكتانو الله يمما هو كوي رسا سوا أتمنى فالذين آمنوا به سروبي نوغا تونغ تفارن وأجروه إغرا فارن ديما نغطني ونصروه إغرا فارن ديما واتبعوا النور الذي أنزل معه نور كبغا ينقك هني فارنا القرآن إغا بطو أولئك هم المفلحون سروبي غما قرآن بطوغا غانيا ينتاندا دونا أنت غانيا لا غرانتا غانيا serebe gana tokki Allah farenga an tongoni ti farenga anda faren chembeni anda faren dema noro bega yanka kahine farenga qur'ana an tokki qur'ana ku kamannu kebe ga kebe murno duna di lagar Allah wanyani da iga kan nakebe duna do lagar Allah wikisina fala hanike قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون قل يا أيها الناس يقول تعالى للنبي ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم الله وكن يا النبي من دا أدي هاري كنغني محمد كسر نمغا كما قل يا محمد الله تي محمد كن يا أيها الناس سورة جماعة وهذا كيف هيك كندو كتاب للأحمر والأسود والربيع والأجمي ke digame jonko ini sere soy angani sere dumbe angani sere binne angani arabe angani hatam binne ke digame jonko ntenga soa qul ya ayuhan nas muhammad akosoronda serenchu inni rasulullahi ilaykum jami'a nkeni allah harinya katta gaswa yahudi anunti ti faren ni ke harinya muhammadu ni harinya de tiga magai kunga ila gare kutu nasara nunti muhammadu ni harenya kama kai kunga musa kai kunga allah to qul ya ayuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a akira tinkeni harenga katta siren choy yahudi anunga kebe kama kafiruna ni ga kafira kun kama nasara nu bega dunadi kafiruna ni ga kafira kun kama farenya qiyaswa gege katta qaswai alladhi lahu mulku samawati wal ard kamanen parinya ni katinga katta gaswa kamanen parinya ni kai katta sirenchwa Allah be kampato nyiri marandenga maga munyam pato nyiri marandenga maga la ilaha illa huwa la maabuda bihaqqi illa huwa kamane be batu wasun gantano abbate ngani tongui aga he la ilaha illa huwa la maabuda bihaqqi illa Allah kamane subbate mpeti tongui Allah ga he anganati la ilaha bati hon tanu agalla ga he kundo he de bati hon gabe ngano akuna kahya la maabuda bihaqqi la maabuda haqq bati hosun tanu kebe bati ngani tongui Allah ga he bati hosu tana gano su gare
jalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yaduna min dunihi al-batil kelli aya tanadi Allah ni tongo kube nu gabbati kayni Allah su gaay dayla la wurin ke yuhyi Allah ni brandin dana nga wuyumi to Allah karindini ayam brandindini ayam karindini fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi katunguni ti Allah katunguni ti farenga imman binnum pare alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi hariki be ma kenyi metunguni ti Allah tunguni ti qur'ana akenyi metunguni ti Allah nan tunguni ti Allah diga menga wattabi'uhu qara farin batu la'allakum tahtaduna agana farin batu aga wakandene aganda farin batu aga wakandene ay usluku tariqahu waqtafu asarahu qaru farin killendi agana farin batte batu la'allakum tahtaduna ila siratin mustaqim agana kenya nyana sababu aga wakandene katikille turmuntena qasiri sugara farin batiyenya wara amma toke Allah faringa angara kille suutu Allah wan tokko kemma wallono jahannaba no Allah ra kenya ko wa man yusaghi rasula min bari ma tabayyana lahu al-huda wa yatabi ghayra sabili lil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira Allah tishri subhana farin chobi mu'minun chuga kai kebe na kebe nya kille sai banu tabi nanu kun chuga kahinna kebe nya daga killenga anken da kengara nan daga tanan mutum an ga dan duwara kebe din an to kadilla garangan Allah janna banu Allah garam bono Allah mi da kenya ko sai su ga matokki Allah farenga awa yawmal qiyamah ko ta Allah wan pitana jahannaba ari fare sallallahu alaihi wasallam ko ta yati hal antum tarikul li ashabi ati sebonda kota ti ya lagawin cebon ku tokkindawa inni qultu ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'a atin keti soro nkeni Allah harenya katta gaswa nkeda ke ko kotai fa qultum kajabuta agati ndangani anda gare kutu wa ghala abubakar sadaqata abubakar sidiqi tanda to ko ya lagawin ceba ke tokkindawa hal antum tariku li sahibi ko ta yanu hogara wala nasraniyu an ganya yahudiyai an ganya nasarai summa la yu'minu bi sagan karan na nyamma tungundi tinke illa dagalan nar magantangar no yimbeni farin danke hadisi anda ko yahudiyan cu kafiri nasara cu kafiri kama ka titi wa dina dide ti dina gumu dina wore mo dina gumu tana dina gumu hede farin ti yonkinga kamane be kiteni sire suga munye ke kamma sasa ho gadi ke farin mpim mugo an gani yahudiyai an gani nasara an ga matungunde ti an garno yimbendi lagara asu jahannaba dunke wa zakara hadith nan daga hadisen kampenga wa fihi ari hadise ken nogondi utetu safaata farin ta Allah kanjonde goren kini ke lagara wa kana annabi yabasu ila qaumihi annabi nyimme so wari anyi koyne katan choronyai wa bushitu ila nasi amma ta Allah dike rikata sirin chor hadise kwero imenni kai na koyo Allah farin iduna swai hombi nendo bon ni nyanyi ni kaliminge ko doko aleka demuso furu libe mo godo ma sanche gi nyogona
ama den sɔrɔ bon comme min ye muso banna awa ba ye k'u b'a kɛ ka kuma fɛ ko a ka sabati ko muso in ko cɛ in kunna de don a tɛ den de sɔrɔ ko kuma ka kɛ muso fɛ a bɛ sabali cogo min an bɛ kuma min fɔ o la ne y'a fɔ ko mankan min bɛ furumaw ni ɲɔgɔn cɛ u ka kabilaw de b'o ban anw ka ɲininkali jaabi tɛ se ka furu ko mankan ban kabilaw de bɛ sigi o la k'o ban mais min ye muso yɔrɔ ye an bɛ min fɔ silamɛya sariya ma degu kɛ muso kan ni muso yɛrɛ y'a dɔn n bɛ cɛ min bolo ma den sɔrɔ a bolo ni bana de don cɛ k'a yɛrɛ furakɛ a bɛ se ka a ma kɔnɔ furakɛli kɔnɛ la ni bana don nun ko a bɛ se ka furakɛ a bɛ se ka makɔnɔni kɛ cɛ b'a a yɛrɛ furakɛ mais ni cɛ banna furakɛli la ou bien a dɔnna k'a fɔ bana min don dɔgɔtɔrɔ y'a yira olu ka dɔgɔtɔrɔ dɔɔni la furakɛli t'a ban cɛ in yɛrɛ de lawaji min bɛ kɛ den ye o t'a la cɛ in yɛrɛ de tɛ den sɔrɔ suwa bɛ muso bolo de silamɛ sariya ma degu k'a kan dɛ suwa de b'a bolo ni muso ko sisan cɛ kɛra ni lahala la n bɛ n yɛrɛ jɛna n'a ye n bɛ to a la n y'a ta ni ala ye n k'a dɛmɛ a ka diina kow la n jɛna n'a ye suwa b'a bolo a dagara ye ale de ka hakɛ dɔn mais ni muso y'a yira ne mako bɛ den na ma den sɔrɔ nin bolo donc n bɛ n ka furu sa ka taa furu yɔrɔ wɛrɛ n bɛ se ka den sɔrɔ yɔrɔ min silamɛ sariya la daga ye ni cɛ kɛra ni lahala la nin ye lebu de ye ni muso de ma den sɔrɔ lebu don ni cɛ de ma den sɔrɔ dɔɔnikɛbaaw don lebu de don lebu minnu bɛ furu bɔli la daga mais muso b'a ka suwa de la n'a yɛrɛ ko n bɛ a ko n bɛ sabali a bɛ sabali a kɔrɔ mais n'a ko n bɛ bɔ sariya ye wɔrɔdo d'a ma k'a ka furu bɔ muso tɛ ni a bɔra cɛ de defo in bɛ cɛ de la bɔrɔ de kama muso tɛ furu nafolo sagi parce que furu bɔlen sababu bɔra cɛ de la defo bɛ cɛ in de la a tɛ nafolo saga ma o la waaleykum salaam bon ko yala Abubakar tile la ciden tile la ko président tun bɛ ba u b'a fɔ min ma misidi ka président o bɛ yen ba bon Abubakar ciden tile la salafu an b'a fɔ salafu yɛrɛ bɛɛ karni 3 olu ni mɔgɔ min ye alimami ye e de ye alimami hari nayibu ko tun tɛ yen ciden ka nayibu tun ye jɔn ye nayibu tun tɛ ciden na ni ciden taara yɔrɔ dɔ la dɔrɔn a yɛrɛ de bɛ dɔ bila nɔ la san'a ka na ou bien Bilali b'a fɔ mɔgɔ dɔ ye Allah salli ciden tɛ yan nayibu tun tɛ ciden na nayibu tun tɛ Abubakar Sidiki la fo ka taa fatu fo don min a yɛrɛ n'a yɛrɛ a tɛ n'a yɛrɛ mɔgɔ min latɛmɛ nayibu tun tɛ Umaru la fo ka taa fatu nayibu tun tɛ Usmana la fo ka taa fatu nayibu tun tɛ Ali ibn Abi Talib fo ka taa fatu misidi yɛrɛ ne nayibu ko ana an de bolo sinon min ye alimami e de ye alimami ye dɔrɔn n'i tɛ dɔn min n'i ko mɔgɔ min ka tɛmɛ o bɛ tɛmɛ ou bien ni saliwɛlɛla ye mɔgɔ min tɛmɛ a y'a kele bɛ ba awa kele kele b'an ka misiriw kɔnɔ jamana kɔnɔna no jamana kɛnɛ a defo filɛ e bɛ kuranna ni hadisa fɔ dɔ bɛ taa risala ta fɔ e b'a fɔ ciden ko tɛ dɔ b'a fɔ ko ne y'a ye lagadari kɔnɔ tɛ e b'a fɔ ciden ko tɛ dɔ b'a fɔ ko anw ka karamɔgɔ an ye fiqhu kala karamɔgɔ min na ko tɛ dɛ aw bɛ ɲɔgɔn ye a tɛ ɲɔgɔn ye o donc nayibu ko in yɛrɛ hari o tun tɛ sarafu bolo fɔlɔ janko ka comité sigi ka bureau sigi ko misiri président ye nin ye o ye de nasaraw ka baara cogo n'u ka politique n'u ka hakili na ko dɔ misiri kɔnɔ
nasaraw ka hakilani bara cogo de be misiri kono ninne ka comité dila secrétaire de journal de président ninte nasaraw ka politique nu ka jamanaw mara cogo ye misiri kono o yode misiri koni jamala abese ka hakilimaw ni kalambagaw fara ɲɔgɔn ka misiri kono ni ko min nana misiri kono aka diɲɛ ko aka jɛrɛ diina ko abe doni ke baga ɲini ka alimami ɲini ka misiri kɔnɔna diina ko to alimami bolo fɛn o fɛn ni diina ko ni wajuli ko de o ka to misiri alimami bolo ciden y'o de fɔ a ko la yataqaddamanna ala sultani illa bijinihi ciden ko misiri ni alimami kɛra misiri la a tɛ daga mɔgɔ si ka foyi kɛ o misiri na ni alimami de ma jɛndi hari salli wole la ka salli wole be alimami de bolo alimami de be awa ni salli wole hari ka salli jo al imam amlaku bil iqama kiden ko kan yamariya di salli ka jo ako be alimami de bolo awa mo shikana na misiri la ko ibe mikrota ka salli wole ube ibe mikrota ka wajuli ke ube ebe teme ka mo la salli ka almamin to ni ma jenyi ni ciden ko te daga ye ni mo yake ina na misiri almami ratibu bala itara mikrota ka wajulu ke ubi taribi rebbila mo nya kala mo la salli majahabi mbe benna ka ye haramu ke ube bennoka me yali ka salli re kanyu be ka salli re tinyale no ye nyogon sosola majahabu do ko yere ni mo nana almami ratibu misiri la etemena ka sallama jendi ma majabu dola ire ka sallite sa isallere jama'a ma sima salli masa majabu do ko salli sahara mi ya haramu ke ye junubu ko ke donc ninka kolosi misiri ni almami kera la misiri kono na kibari ciden ko almami de masake misiri kono wala yataqaddamanna la sultani la bijini akoy kana foy ke o yoro la na ma jendi ma misiri kono na dina na wajuli be almami de bolo bon na yere ye groupe dira problème mun da misiri la jinya ko ni woro be nyine ka fara ɲɔgɔn ka cogo min ka misiri ka jinya ko dila ni yoro min cinyana groupe do ka soro ko ke bashi tola ko groupe dila ne min ye misiri ka dina ko da tola a wajuli ko da tola o be almami de bolo mais o ta bali fana nya fo cogo min maliki ko mogo be ka kuma do be mina do be sagima ne alimami fana ye kuma do fu ba ye ke wale de ke nesiha be ka fana ye ke adinu nesiha qulna liman qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li a'immati almuslimin wa ammatihim ki don ko silamu fana nyemo no kalimami ko na jabu ku ye ko be alimami de bolo o ta bali ne alimami fana ye ko do ke don min nye sirabila ko ye ita ke jamala de ikelen na kele ben ne shi hakai iba bila sira na ya surata inde ka kina ba fuye enyana ni nya kataw ni te kataw ko ki den ka risade do dele de bala na ya sura katawra de fana be sagi abe bila sira o cogo de la min misiri kono na kato alimami bolo ku dirije o de ya to nya fo kutuba la mba fo fana usman ibn affan ka dise aya fo ka faraka de man bana masjida lillahi yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu bayta fil janna usmana ya fo ka faraka de akoni mo ye misiri jo ala ye kala jati nyine nayi ala be sojo ya janna me eye misiri jo eye almami ke telende e sigile telecommande be bolo ba pie kalimami regile o ma kala kama amgo fo ka sago kade misiri jo baga unu ye misiri jo kade alama ise wala misiri kura sebiya sara aji sebiya sara almami sebiya usara me minye dina ko ne wajulu ko ise wala ni yake ala kamare ala tade be ka kono abilal mami kala tade fo akono kala taka kono ka ciden ta fo akono ciden ta ka ke akono mogo ye ta ye ciden ta tanaya ka ge ka bo misiri la I kana tigi sabati ko parce que misiri jo ni yo ke ma jwala kama nko salafu doko ko ale ka tasuma ye abe misiri jani na te se ka faga
ko o kada alaye katima ka bidia mo ya be wajuli ke misiri kono na tisga bidia mo mbali Fudeli bun yadi de ninfo e kon nin kore mo nya ko akon ni tasuma ye misiri jani tasuma be misiri jiyambina unde jani ulu be se ka sansho akon me bidia wajuli kila be mo de ka dina tiya ko kala gara tiya aka juguni tasuma ka misiri mina bidia wajuli kila ka wajuli ke misiri kono aka jugu tasuma ka misiri mina parce que tasuma be misiri ka jiya fe unde jani wo be se ka remplacer mais bidia wajuli kila abe mogo de ka dina tiya ki ka jiya tiya ko kala gara tiya ni awu yem almamu bila misiri la aw ko ni mogo ko be kita fo be kita ke ko ni mogo nana ka bila ka wajuli ke misiri la ka soro e ka du be ka kuma be ka du kono du tigi juman be ko ne ka du fule ko ni mogo nana be kita fo kono be ki ka hakina fo kono yi ka du ketea i ka sisote min bi bole be baraka kono be de bi ta fo la i ka bitigi be de bi ta fo be de bi e wa ta bolo kala ngo saratu de bi bolo i ka bitigi la i ka sisote saratu de bi bolo i ka du manale saratu de bi bolo pourquoi misiru be ke betaille min tabe tinyalo min tate tina be ka fo kono pourquoi misiru be ke we e ka duma ke we e ka bitigi ma ko e ka sisote ma ko misiru be ko e chogodi chiden ko hari ni mo minye jabado akasaba a dala ana donna misiri kono anka bolomina ka bo misiri kono kasa be hada made un tora be malika o toro jaba doni ke ba do yenni hadisa sarawa ko ni chiden ko ni jaba kasa be mo min dala ka ge ka bo misiri kono jaba kasa fana be hada made un toro jinya toro dala akoni mo min be bida wajuli kedu o de te gewa akode be ge jaba kasa we jinya toro de chiden ko ni mo min da kono an ka bo misiri kono min be dina chinya do o de te gewa o de be gewa aka nyinin kali jabun fuya aka famu salafu tele hari naibu ya tunte minya alimami fo katisa epe fama ya fana fule chiden tilela aya ka fama ya ke fo kata fatu da Abubakar sigira fo kata fatu Umaru sigira fo kata fatu Usman sigira fo kata fatu Ali sigira masake ni kera masake fo kati sare hari kasantake kasanduru ke akba gewo laiste de nana na islamiya sariyate kafiru de nana na islamiya sariya ni kera masake fo kati sa mogoti wuli litini mogoche fo kati sa ube fa don ni la itese ka jamana mara ube banana yisoro bana min ni mara litese kata nu o sirawu nana islamiya sariya la ibe boye chogomi nye kitabu munu fa be bo be kono men ni min fule ni nyayo manda folo temenao manda islamiya sariya kono donc misiriw ewa pereza ko manka misiri kono misiri be alimami de bolo minya ka dina ko beye alimami de tayoye minye salli ko ye alimami de tayoye minye salli joli ko ye ciren ko mo shikana bil alimami ye wala donc na yere be biro min sigi sabe mo munu fara nyogon ka misiri ka kuraw be sara chogomi ajiw be sara chogomi ajinya ko be nyana bo chogomi o ye ta'awuna lal birri wat taqwa min babi ta'awuna lal birri wat taqwa abese ko ke basi tola mais minye kalimami commandé ala ta te sika fo ciden ta sika ta fo ube ute sika mo do nyamariya ka mo do bali wajulila o taw bolode masuliya bi alimami de ka misiri kono na kibariya yomal kamado ala be alimami de nyininka wodi atu ciden ko al imamu rai o masulan rayatihi ako alimami ye genni kala de qiyama do ala be alimami nyininka de donc ayem misiru ka konya nu ka dina ko nu ka wajulu ko 100% ayato alimami bolo ni alimami min yesira bila domi ayata fi aka meru kerefa ka cinya foy wa alaikum salam sunna wal jamaa kidan kama arabutin ko ahli sunna wal jamaa min yalla tige ahli sunna wal jamaa ka aqida e jumaa ci dañu fo wa antum min bil qadar khairihi wa sharrihi
min ahli sunna jama ka akida la tige hera ma ajuguma limanene mbaye ko abodora ala defe fengo fenya hada maden soro la tige be bora ala defe ahli sunna jama ka akida limanene ni la tige a hera ma abe bo ala defe ajuguma abe ala defe yudillu man yasa wa yahdi man yasa ala be mo kanda min kanda yajiya ala be mo fili min fili yajiya ala be kode ka min yajiya la tige be bale de bolo ahli sunna wal jamaa ka aqida min de la tige la wa alaikum salam ko ni nya kuma muno fo kuma in kacha bo an ko ni be mi fo furu sirili la ko parce que ni furu be siri ko be na folo do fo ko furu na folo bo ko mi abamana ka bu bo nyogon koro min be di muso yerema o ba dama min fana be de kabila nu la dawma o ba dama ambe min fo ne yorola doni ke baga bolo hari majhabi malikiya yerela ako furu nan sigira nambe furu siri furu nyogon ma ni nyogon che an sigile furu siri keneka ako na folo be fo abede to ko furu na folo way ci den ka sa dende nambe furu siri yorola furu siri keneka na folo be fo abe to de ko furu na folo hari ni aw ko muso taye mugaye kabila taye wabi nani nunu ya jole sisa wabi woro mbede to ko furu na folo wabi woro mbede furu na folo ate daga kabila wala aw ka fen sarati aw yere furu sirito ate daga kabila ka fen sarati yere fi ngo fembe fo kene ka muso le taro abeta kadi muso dema ni muso ta akelen ko fe ka furu na folo mina na yere min ta kadi min na witai min na folo be bo furu siri kunna abe muso le tai don ke ba ye nyongo sosore est-ce que muso fa doron afa doron kabila to tede est-ce que muso fa be se ka fen sarata yere furu na folo la nka de muso ka furu na folo wa tande me ibe wa kelen din yere mare nimbe daga ba te daga majahu ye nyongo sosala ahamara kama jahabi de kon nimbe se kala daga me fa kana fen sarati yere min kacha na be de muso ka furu le tarade me maliki kone kam majabila ko ate daga fa ka hari dorme kan sarati yere hari fa yere maliki majabila ko hari fa yere dorme kele ate daga ika sarati yere iden ka furu na folo la wa atun nisa sadaqatuhunna ala ko qur'ana kuna ko ye muso ka furu na folo ta ka dumali dorme kelente mo bola ala donc jamana in kala daw de bo ken in chogola ni nya furu na folo la daw de ya ke abe muso tay et puis ni furu bora abe kan ka sagire abe furu na folo de ni furu bora abe kan ka sagire fengo fembe fo furu keneka furu na folo de muso de taro bon kiden ka harisa do ya ira donc furu sirlen ko fe sa furu sirlen ko fe bon ni muso che wulela na tara kan muso balma ken min fo aye min takadima o yitai na tara muso fa min fo aye min takadima o yitai na tara muso ba min fo aye min takadima o yitai o ye furu sirlen ko fe pew me furu sirli kunna nafolo be fo abe furu nafolo ate daga faye ate daga kabilaye aka fen sarati aw yere atate abe be di muso de ma bo amma minani furu siri koni yede doro ni muso che na ya ka ci don wuli utara ine muso ka wali ju sigira karasa da ya ka karasa nyini furula ako abafe anna no de nyini muso wali ju ka fon sonna anya dama ke ka wakilu ko anya minaye nunu kan ka furu na folo ni nyen kan sonna furu sirila furu siri yen ninde furu sirila abe kutuba kala kutuba nyire de kanka kala folo
o kofi abe furusiri kuma fo furusiri la mais min be ambolo jamana en kono ya ka fo furusiri ani fo kutuba min be misiri kono no ma kala ate daga ke musote o te sababa yede kutuba min fulani alimamu ba kala misiri kono mustahabu de furusiri la yuromi abe kutuba inde ke folo ka furu kuma fo wala furusiri la kutuba kala la na yasuru mo mi makutuba nyere ke u ye furusiri kuma nonu do furusiri la kutuba nye mustahabu de ka salli ciden kane aya saba min be kana mustahabu de do na yu fo afule na mu fo foite furula ciden nyere ye furu do sira makutuba in kala cemi ni musodu min nana ka yire di ciden ma ko mashama muso yin cigira ce da ko shebola ko ciden ni etafe ne ba fe ciden ko furu na furu bi bola ko tafe kelen de benela tafe kelen de benela bolo ciden ko ni tafe indi muso ma lan kolombe to ni fini ntora ela fana amadi muso ma iri tamisa wala khatima min hadid ta furu na furu nyini hari na kiran nege fin bolo na nege de ce tara nana ma foiso akunne ma foiso bo ko qur'ana yoro do durusulem bu bolo wa akon honni sura ni sura awa ciden ko nyem muso la furima sura munu durusulem bu bolo ikam muso la kalula ciden ma kutuba kala nim furusi la kutuba kala ma sabati donc kutuba kala min beke mustahabu de do furusiri anye min fode bo hari sere yere maliki majabila sere yere te saratiye nye chogo ya min fo akon no kera silama jama kulu nyana doro furusiri la hadisa min bena kun la nikaha illa bi wali wa shahidai min farlaka o sanadu masa la nikaha illa bi wali o de sahara me ko ya furute saha fo wali jun ani sere fula o ko sere fula min farla hadisaka ko yuroni masa buna useminu kumana albani fe ni rola albani ye shahidai saha ako likulli jawadi kabwa buna useminu tumbeni hadisa fo ako boli baga be kilito ako albani ni yuroni saha wa shahidai ako kasro o halente la nikaha illa bi wali wode sahara wodi ya tabe maliki majhabira le ko sere fulate sarati ni furu sirla jamanya na durabana donc furu siri ko ni yode anye fo chogo min fo musoka ce ka cide on ka wuli kata musoka wole jo fe karsa da kadde musoka karsa nyine an sonna nya dama nyamina furu na fulo ni nyan sonna bora ma bo furu sirila nin kera silama jamanya na furu sirila ni sero fana bora la furu sirila ni kutuba karana fule ni kutuba makala furu sirila banna ika musoro ko muso do ye nyinen kalike ni ye saliji ko fe e bolo bilana sobela saliji kinyana wa la sobe min do na bolo da ibode ko ka bola sobe ki fari kolo kene mana soro ni saliji burjali te kelenya ni sobe mbori yere la de wode ba burja me ika saliji ko fe sobe do ika fini de soro sobe de ika fani de soro ibe sobe inde ko ka boila saliji bi na mba no la ibe ta salli ko do ye nyinen kali de ke ale sunnen de do sungalo la ay accident ke ko abolo de karila joli chama mbora asumbe chobodi don ke bawo ko ni jogera de joli mimbe bo ube innun chira joli mimbe bo o chayara chogo te sunchiya ni yere ya togo ka joli bo yere la o de be sunchiya me ni jogera de joli bora o te fenke sunna
Ninyamin Yinenka, ko Burusula, ko Demuso Bese Santan Wolofula. Asera Furula Bese Santan Wolofula, Koni Mogominya Yini ni Senekela de ko ba fo ayi mogo do boala lahido do be ala uteso kadi ema fo franchin ka do de ka anyini ube mogo min be tungala fo de ka nyini ni esigi baga ni Senekela ya nyina te dima ko ninde muso sugu wo ko ufaw ka sallibe chogodi ala yin ninde fo ko ufaw ka salli u ka salli kani faw ka salli kani me ambe min fo faw be min kenninye uye ciden ka tabolo ani sunna funko nyonya ciden ko ja ataku man taridauna dinahu wa khuluquhu fajawiju illan takuna illan tafalu takuna fitnatu wa fasadun kabiru fil ard wa fi riwaya wa fasadu arid fil ard ciden ko ni mugodo nanauma ka demuso nyini aka dina kanyi aka jogo kanyi aya dama ama fentigi fo ama fantanko fo akoni mogo min nana dina kanya jogo kanyi ayi ka demuso nyini adama ciden ko namo ke abeke fitinani balaw belebele bay dugu koloka abeke fitinani cinyali bay dugu koloka ni ma demuso nama di dina tigu ma ni jogo nyuman tigu ko be woli malike ka wori tigu de nyini ciden ko sallallahu alaihi wasallam abeke fitinay abeke cinyali bay dugu koloka awa ciden ko fana akon muso mogo be muso nyini ka furu fennani de kama doba nyini ka furu aka cenye kama dobe muso furu aka dambe kama dobe muso furu aka nafuru tigiya kama dobe muso furu aka dina kama awa ciden ko mbi bilasira ni ebe muso furu e ka muso furu dina de kama ni mo ke bolo be bila bogola de donc an ka ciden ka bilasira lita minye dina tigu ye minye jogo nyuman tigu ye no ulu nana ika demuso katatama men ni mogo minye ninke demuso sera furula ni mbora afe Senekela do muso bo fe obe muso fe e fa banna kadi oma ni demuso furu tardela ni ninye ale yisalli ko min fo e ka salli ka nyide meye tonyali kela de ika demuso ka junubu bi kana iya tonyode yi demuso nchono a junubu bi kana ni amena nin chogola amafuru ube atara fatu nin chogola amafuru ede ya bali ko kana furu ka furu nyogoma ko pasike wori nyini ani ewa faranshin ka nyini na amerika nyini asara nin chogola amafuru qiyama kiri bina ce Sheikh Muhammad ibn Salih Samir rahimahullah ako demuso doka kibariya della ka Sheikh uluman ninna demuso ni mogo bora anofe fate so kadama aye demuso imbila bara de la demuso imbe bara ka abaka wori mina wori kalo sara mina kadu o de kera sabab banna ka di chema ni cheche bora demuso fate so akafuru akan nafa kama demuso saya nale demuso ma fatura kasura mafuru abe bana la ni saya be nyogona awa konfa nyima kono ni lagare yo malikama do kiri benni che lagara anim bora nindeka ako fama kiri benni che lagara nyi kono ni lagara ma ko jora furuma i donna ni furu che ma sonka furu mfule kasa nyima kono ni lagara ala ka kiri tigendi che de muso sara nindeka no semino ko de lakake donc faaw ka sabani ni mogo bora demuso fa sera furuma dina tigido jogo nyuman tigido kana woli malikala kana fo ibe nafolo nyini kana fo ibe tungaranke nyini ni demuso ba tigi fe doro furu bila feke no nyogonje ni ya bali furu na man nata koso iye demuso in tonyo nama ya fi ma qiyama ala be kiri tige ani nyogonje subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk